kanuni o be ka ta kan filɛbaga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a fɔ aw ɲɛna aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi de la n'o ye Mali kunnafoni .net ye minnu m'a abonné aw ka abonné aw ka commentaire badenba kɛ walasa aw kana se ka an ka vidéo nataw louper cogo si la ayiwa an filɛlibagaw bi an ka wele sera an ka kurafɔla belebeleba dɔ ma ale ni an bɛna baro kungurunin dɔ kɛ bi m'a dɔn an filɛ aw bɛɛ lajɛlen mina aw ka tata tɔmɔ baro min kɔnɔna la balimakɛ Ɲankuma aba bashwiti segi tɔgɔ ni jamu f'an filɛlibagaw ye me bɛɛ fo mɔgɔ min bɛ ka lajɛ ni wagati in na ne tɔgɔ Balakɛ Jabate ka bɔ Kita Kuruni Budo fɔ ne ye Jelimagan Jabate de ni Kama Gasamadi faamuyali sɔrɔ la Balakɛ i nana an ka wele jaabi a diyara an ye ayiwa Balakɛ i ka baara ye kurafɔ de ye i bɛ se ka fɔ an ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye kura yɛrɛ ye mun ye ok problème t'a la kora ye instrument min ye kora bɔra Gambi kora bɔra Gambi de mais a bɔra Gambi dugu kelen min na tiɲɛna m'o dɔn parce que bɛɛ y'i ta fɔ a la a bɔyɔrɔ cayara donc sinon kora bɔra Gambi de voilà mais kun jumɛn de la Balakɛ yɛrɛ y'a choisi kɛ kurafɔla de bon ne y'a choisi ka kɛ kurafɔla ye parce que an ka du kɔnɔ ne wolola ka musique de to an fɛ donc ne tonton ni tanti bɛɛ bɛ musique de kɛ donc n tɔgɔma yɛrɛ bɛ kura fɔ Balakɛ Sisoko donc ka fara tɔw kan donc ne fana continuera ten mais k'a ye Balakɛ bɔra jelidu de kɔnɔ i yɛrɛ bɛ musique kɛ oui ok ayiwa sisan nɔ Balakɛ an ye dɔɔni kɛ ɲininkali la sisan nɔ i b'a lajɛ i bɛ Mali sajo fɔ ne yɛrɛ ni an filɛlibagaw ye kura la Balakɛ i ma dɔn nin diyara sa ayiwa Balakɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye Balakɛ est-ce que kura bɛ se ka fɔ fan bɛɛ ou bien yɔrɔ dɔw de bɛ yen nɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛ kura bɛ se ka fɔ yɔrɔ minnu na wa bon comme sisan kow ferekera jeliya tiɲɛna sinon kora ye masakɛ fɛn de a tun bɛ fɔ masakɛw de kun ya a tun tɛ fu kun fɛnɛ i n'a fɔ an bɛ taa fɔ u bɛ wari d'anw ma donc an tun bɛ taa ka tugu baro de donc a tun tɛ fu kun ko wɛrɛ la quoi mais sisan a tiɲɛna donc a taa yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ cayara quoi faamuyali sɔrɔ la mais Balakɛ ɲɛ bɛ bitɔn dɔw li ka kura kɛrɛ la ni bitɔn ninnu ye mun ye bon ninnu y'a kilew ye parce que ne kura in ye tubabuw ka dilannen de voilà parce que kura fɔlɔ min yɛrɛ tun bɛ yen o ye kɔsɔma de donc bolo de b'ale sama ka yɛlɛ pour que ka juru bila a bɛɛ la note la donc bon tubabuw fana nana n'u taw ye donc olu ye tile k'a la siɲɛ kelen donc ka samali bɔ an ma quoi donc voilà ayiwa faamuyali sɔrɔ o la n dalima la an filɛlibagaw ye faamuyali sɔrɔ o la Balakɛ an b'a ye i bɛ jouer Kante kɔfɛ Kante ka spectacle la Kante ka spectacle ninnu caman i b'a sɔrɔ i bɛ Kante kɔfɛ i ni Kante ka relation ye mun ye bon Kante n ka foli b'a ye bon n'ale ka relation n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a ka fɛn foyi tɛ kɛ n kɔ an bɛ répétition kɛ donc concertw ni fara jeux wɛrɛw kan donc n'a b'a bɛɛ kɛ n kɔrɔkɛ don et puis
n terikɛ fɛnɛ don quoi ayiwa an filɛlibagaw hakili lajigin aw sogolen don aw ka teleso mandi de la n'o ye mali kunnafoni.net ye Balake Jabate an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye Balake i bɛ se k'i da don courant nafa dama dama na ko fɔ ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye bon courant nafa courant nafa a tɛ fɔ ka ban parce que hali ni mɔgɔ min n'i tɛ jeli ye donc n'i ye courant dege ne yɛrɛ filɛ hali ni ne diminen don ne ye courant ta ka n ka courant fɔ ne bɛ content oui parce que ne yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ ka min fɔ a la quoi donc ne bɛ content donc hali n'i tɛ jeli ye donc n'i degera courant la i sigilen i yɛrɛ ma tuma dɔ la i yɛrɛ bɛ ka to k'a fɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don quoi faamuyali sɔrɔ la ayiwa Balake sisan nɔ komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ musique baw ka du kɔnɔ i bɛ musique kɛ sisan nɔ an bɛ tɛmɛ ni duman duman dɔ ye ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye non Balake nin fɛnɛ diyara yɛrɛ sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Balake est-ce que kora fɔ in na i voyagera oui n voyagera donc n taara an ka yan duguni ninnu caman na mais ala ma bɔli nɔgɔya ye fɔlɔ donc n ye dugu caman kɛ yan nɔ ni Kante yɛrɛ ye dugu caman kɛ yan nɔ mais o est-ce que kora fɔ bɛ mɔgɔ balo oui kora fɔ bɛ mɔgɔ balo fɔli bɛ kora fɔ bɛ mɔgɔ balo a bɛ mɔgɔ balo Balake ni mo yɔrɔnin walawala de a bɛ mɔgɔ balo parce que ne tɔgɔma yɛrɛ n bɛ exemple dɔw kan donc ale tun tɛ baara wɛrɛ kɛ ni kɔrɔfɔ tɛ k'a bɛ a fitinin fo ka n'a kɔrɔbaya donc a ye den sɔrɔ a kɔnɔ donc musow b'a bolo fɛn bɛɛ donc ne bɛ se k'a fɔ ko kɔrɔfɔ bɛ mɔgɔ balo parce que ale ma baara wɛrɛ foyi kɛ ni kɔrɔfɔ tɛ ayiwa faamuyali sɔrɔ la ayiwa Balake komi an ka wagati koronna émission sera kuncɛyɔrɔ la mais sisan nɔ i bɛ tɛmɛ ni janjo ye janjo awɔ non Balake an yɛrɛ b'a fɔ cogo min kow bɛ yen ayiwa sisan nɔ Balake don n'a nataw la e yɛrɛ bɛ fɛ ka ko belebeleba jumɛn de kɛ kora fɔ la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ a bɔn don n'a nataw la kɔni ne bɛ fɛ ka tɛmɛ n ka mɛtiri bɛɛ de la u yɛrɛ b'a dɔn ayiwa ayiwa kow bɛ yen dɛ a ma nɔgɔn dɛ ayiwa Balake conseil jumɛn de bɛ e bolo ka di kora fɔla tɔw ma bon conseil min bɛ ne bolo dɔrɔn ka di kɔrɔfɔla tɔw ma u k'u gɛrɛ u ka mɛtiriw la u k'u ka mɛtiriw bonya donc n'i ka mɛtiri bonya i b'i sago sɔrɔ quoi i bɛ se ka mɛn a ko la tiriki tɔrɔkɔ la mais i b'i sago sɔrɔ donc u k'u ka mɛtiriw bonya dɔrɔn donc o de ladilikan bɛ ne bolo ka f'u ye
mais an bɛ don min na ko bi est-ce que gɛlɛya dɔw b'i kan baara in kɔnɔna la bon oui gɛlɛya dɔw bɛ n kan baara kɔnɔna la parce que fɛn o fɛn gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la donc gɛlɛya dɔw bɛ n kan mais ne yɛrɛ bolo a tɛ taa o kɔ quoi voilà faamuyali sɔrɔ la ayiwa Balake an ka wagati koronna émission sera a kuncɛyɔrɔ la kumakan jumɛn de b'i bolo k'a fɔ i ka faniw ye an'an filɛlibagaw ye kumakan laban bɛ n bolo k'a fɔ n ka faniw ni n ka mɔgɔ bɛɛ ye donc o ye toujours u k'u préparer ko caman bɛ sira la kow bɛ yen kow bɛ yen ayiwa sisan nɔ Balake an bɛ tɛmɛ ni bajuru ye bajuru kɔfɛ komi Balake bɛ dɔnkili da a bɛ se i bɛ jarabi sɔnni dɔw k'a la komi e yɛrɛ b'a dɔn jarabi ko ninnu filɛ a ma nɔgɔn an bɛ tɛmɛ ni bajuru ye fɔlɔ Balake ayiwa sisan nɔ fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye an bɛ tɛmɛ ni kow ye ayiwa alala kanu saba muso atamanya sheri tamanya nindiaranye ayelenia oleneru yarabidenina alala kanu saba igaya faduma kow be ayiwa Balake i nana an ka wele jaabi a diyara an ye n'an bɛ sigi ni kɛnɛ ye ɲɔgɔn wɛrɛ kan o ka sɔrɔ belebeleba farala kow kan merci beaucoup ayiwa an filɛlibagaw nin tun bɛ dan sigi an ka nin jamukan in na bamananw ka kuma de don ko ni ti maa dɔn k'i b'a fɔ a ma ko heyi an ka nin baro dumanba in kɔfɛ n b'a dɔn Balake Jabate a tɛna fɔ ale ma ko heyi bilen nin kun y'aw ɲɛni aw tulo garisɛgɛ ye an b'a fɔ ɲɛna minnu m'a abonné k'u abonné walasa aw kana an ka vidéo nataw louper cogo si la aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen in kan aw bye bye